Muhammadu khairul wara man jana mumbashira shauki lil khairul bashari al-yasimi iliyatohari al-mustafa min mundore atoiril mundore yazdadu shauki kullama ayanduraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم تنتقي من دون أم تغين الله سبحانه وتعالى في كبشتان تورم دينا ولا السلام من دمنا نفلان في أم بزيزالا نستيق مساتك وبركاي كanga jonya ananga lafu ananga fendo malia ko jira alala Allah subhanahu ka se anaka korta naka bunye ko nyina alafe kanyini sediga masafa ka faranga ni mbaraina jango dekure flame minadi akabbe sababama وسبب الله سبحانه وتعالى دمدي وسبب نيماي بسم الله الرحمن الرحيم كلاني بارو دمننا ودل الله سبحانه وتعالى يكب غنو كركر لني كادي الكربنا ماندوما نيما وما امهن مانديلا نا ياكا جونيا دون كان alaka ala ya don asizi to akabara ula muhunda fuye na ya sinzi ne setik masa toko barkai kona ala bi faraka insha Allah ta'ala obara abibe sababa ma ola barsabu sababa bene Allah subhanahu wa ta'ala de bolo wala asama chamana musoma me pma indana ka seke atlo la pmado abicha ya atlo ko rafa bi nyina ko ngaya hakil to bismillahir rahmanir rahim na fi bambadil umuri ko daminen barka sorale sababu do barawla asama cha alsama muso nami dominike nami jimi wal mami finido wal mami na sanake fokase asama cha alsama muso no jora fur sharia latlenika uflani nyonje nu ya damana bismillahir rahmanir rahim ya ala bi baraka do barayna wa famin bi bo uflani nyonja ala bi baraka do la ninyi Allah sotala ka son fe kerengera lenyi mondo ala do kad alkrabana manduma namboro la amidi ko ka nga sababu nyuma ya alkraba sallallahu alaihi wasallam laka kiranya nama asrabi Allah subhanahu wa ta'ala damade ka am setik musaddeli kishin nama chama bi Allah subhanahu wa ta'ala fa ala ko ka alkrabaka nay duko ka yere yoro ami duko ka tamashan varawi atleni ngana munon lebena u ya deme nuni anuka nafoloye o kera fa ni dusukunye dala ne gwazante alakra ka sahaba kunye ngana wiye wallahi adarula asabatira uka ayubu nyenu fi samadiya jirana Allah subhanahu wa ta'ala labana ka sahaba tanu ni wahyuyi sahaba sarabe Allah subhanahu wa ta'ala damade ka mi setik masa deli kishini ma chama be ala fa ala ko kala kraba ka sahaba ka am sey gaddu ko ala kraba bona sanmawni assalamu ala ka kira ya ngar mako wi ala kraba bona ya ngar mako wi ka ku fa Allah subhanahu wa ta'ala jati kama ku deme Allah subhanahu wa ta'ala jati kama ka duko ku ye setik masa jati kama o de bi wele ko ala kraba horma ko shili abona wula acemana musoma afimana jema ademsena ma koro setikina fanda assalamu ubelajele bi wele ko angara mako nyonve malku mon ansene de fo onyi alhamdulillah rabbil alamin anva an angara mako yene de fo anyi ambe Allah subhanahu tanu kala subhanahu barakada alam yene vam ya jirana ambo setik masadele ala ka mbalo ne vam ya jele ka ala ka va tuaka wolo man mi be jamana labana alkara baka duni nyonje foka dibido alkara bona ni nyonje ambi ala dele ala ka ondala ne sanu ka boala ala kan zena mbolo sanu ka boala la hara nanjora Allah subhanahu wa ta'ala nyefe ala kana mine okungola ambla la mina matlawla andan zendo ko werela ala ka hakili nyumande amma ala ko kaka ala ya kama ka alkramande belajele yamor ya konnanje yalla ayto ngan cesri
dutigi ñuma belajele ka dudlali kadi ala ka kira ñana ana tale ko amako ba ka dudlali la ay to ambeka je ka ñondeme ka ala kira sallallahu alaihi wasallam ka du koloshi kala kira ba bono bunye sabati kala kira ba bono sama ku ñeshi ñoma ka ñini o ka ke farse ko keliño ko do dakeleve o ka bo dakeleve na ala ka kira ka du jora alhamdulillahi rabbil alamin du ñumo mi jolli damine o wati de la ala ka kira na somo yusufa semay o kira allah subhanahu wa ta'ala fe ka ba nene ka foytse ko yelama bla ala tlalo barallah anga jeni ala ka latige ka jeni ala ka jamaru ye o de bi nene e fana kalimaniya sabati anga boje bi soro de la allah subhanahu wa ta'ala kan famu ko nyuma dana bal asama bala jelema assalamu alaikum mandum o se ko be taqwallahi alazim mala dira ko ladile ko ay to anga janga sara allah subhanahu wa ta'ala nya ala ko ngami nga to anga zeko ka kelila wa hadhirakum mimma asiyatihi da'iyati ila azabihi alalim allah subhanahu wa ta'ala ko ngami to assalamu alaikum mandum ay to anga zeko ko tolila salama ka ngabalo bayna shatara taqwa ala isra'il nungu vlani nyonje akuy kam minga seko ka kelila akuy kam min dabla balma ke balma muso seko ko tolila ni vla farale nyonga ala isra'il be ofla de nyonje ni vla farale nyonga de bi wele ko taqwallahi ko allah subhanahu wa ta'ala nyasrani am ala dil ala kan ko yamma اللهم حسن عقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره امسيتك مسدي لي لبانو نيوما الله سبحانه وتعالى دفع لك ونكو ياما nga baraw bela jalela wa ala muwaffaqani lahu iyyakum as-sawaba en manyam la patamena balma ke balma muso mba fay kadon ala kan nen aw bela jalebe sababa ma keta ani fotala mba fa kadon an taqwa rasul amri alhamdulillah rabbil alamin assalamu alaikum mandu ala nya siranya ye ko yere ngolo de lidhalika yaqulu al-mawla jalla sha'nuhu o de la setik masaba fani ala ka bo ka se kortama ko wattaqullaha ne ala ka jong ay siran ala nye wa alamu anna allaha ma'al muttaqin ma fa ka donc fa ne allah subhanahu wa ta'ala farame aywa ne nyisranye bawde ka allah subhanahu wa ta'ala nyisranye jong ala ka nyi ola ala ka sallallahu alaihi wasallam ne wala ka nya fanyi ay ala siranye fama ne ka gelaya ala ka kira ka nyina ma ya san laba kuma mina ni don ta nyame surnya na bina doni jingi allah subhanahu wa ta'ala doni sigi aka jonga sanma kuna ya tata chugo nyumana joni surnya na jingi na wati mina ala jena aka jonga ma kuma hudu sisa ngani bita hiji nga adoba la allah nende bisonga ke ika hiji labai ala ka kirana na hiji mina de be wele tarhul islami fa ko hajjatul wada'i mumna nana na arafa ayijo amande nyefe apmanu yene alanya sranye yo do ay khutuba nyumange alanya sranye ka akon mo hon madu ittaqullaha isra alanye dingo ka sra alanye alanya sranye de yede alaka yamaru kali ako wasallu khamsakum ayaka farraduru selika chenye wasumu shahrakum ayaka singalo shunka dafa wa addu zakata amwalikum ayaka nafulu jagadi akana bakhilu ya alaka hakeka wa ati umarakum aytuka kan nyamawla assalamu akara je wato watila ni allah subhanahu wa ta'ala fon siriyarama kamunun ga ka nyamawye ay tuko nyamawla tadkhulu jannata rabbikum ako nasono ma ninde aljina kile ninde aljina songoy imam tirmizi ne lakali aka sunanu kono assalamu alaykum hagilto ala yasranyana ala yasranya joro kama membaru 120 ya ambake wala da bela jele matlauye kuma bela jele nyebla do kuma bela jele nyekundo alhamdulillahi rabbil alamin no dakure flatte mena yalil ilamu annana bi idnil mawla jalla sha'nuhu balma ke balma mso ba fe kado setigi masaka bonye anaka korta konana yalla sara okhara faqal member fiqh maliki an zikra ko kora malikum an saka ayo kalam blo kono member fiqh maliki 120 sigi kemen bi wolof lan sekinana ودرس إن شاء الله تعالى حتى الآن على التصوف الخالص الحقيقي هل بيس ولا دب سوفيا جيلي كونغا برسابو أكوني مونيانفي أنزغي مدوك مكولو مينغايا كلامبلو كرامو منو نيو كودو سيسا أنغا شيخ مرحوم دمبا واغي على شيخ ساتوريون شيخ محمد أكبر سوسون أيوة شيخ أيوة ترن عمر نجيجلو كان ترن عمر هورا نيوبون الحمد لله رب العالمين فوكا سيغانا منو مبامبولو بي nanga dine be aywa ukana sheikh na sarson badan haydaron sheikh aywa
aywa Mahamad Cheikh aywa Abu Haidara alhamdulillahi rabbil alamin fo ka se aywa an ka ŋana minnu bɛ cɛsiri la Ala tala ka diinɛ tali la bi a kɔma ni a laban ma a bɛɛ lajɛlen ye sufima dakɛɲɛnen de ye Cheikh Mahamad Samasal Matami sufima ɲuman don an ka jamana faamɛ ŋanaw la an bɛ dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ Ala kana ŋanaw kɔ don f'u ka ŋanaw to Ala kana san wo aywa fo ŋomi ka to a kɔ idan ni dugukolo min kɛra ten n'o dugukolo sigi kan o dugukolo sigi cogoya n'o ma fɔ o dugukolo sigibaw ye an bɛ fɔ silamɛya sariya kɔ parce que silamɛya sariya de umirna alla nukhatiba an-nasa illa bi qadri uqulihim n'an sigira yɔrɔ la k'an bɛ kuma sigida mɔɔw fɛ u bɛ min dɔn an ka nin jamana in a tɛ foyi dɔn ni sufiya tɛ n'i ye kuma o kuma ɲaami sufiya cɛla an ka nin jamana in na ne ma da la ko a nafa bɛ bonya a tiɲɛni bɛ bonya n'a nafa ye basabu i b'i pan sariya kiti min kɔnɔ i bɛna kuma maa minnu fɛ sufi denw don i bɛna kuma maa minnu fɛ sufiw don i bɛna kuma maa minnu fɛ u ka ayiwa gafe kɔnɔfɛn ye sufiya de ye malikuma an bɛ se ka kalanden ye ni dugumakolo in sigi b'a fɔlɔ ma n'a laban ma a cɛ n'a muso a denmisɛn n'a maakɔrɔ fo ni maa min ye pɛntiri wɛrɛ k'i yɛrɛ la ɲɔgɔn na an bɛɛ ye malikuma an bɛ se ka kalanden ye kitabu wɛrɛ tɛ yan ayi fiqhu la kitabu wɛrɛ tɛ an ka nin jamana in kan yan gafe wɛrɛ tɛ yan su ma ko fɔlɔ an bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn gafe tɛ yan su tiɲɛ tila cogo a gafe wɛrɛ tɛ yan k'a daminɛ lahadara la ka taa Cheikh Khalil la gafe wɛrɛ tɛ yan kɔ o tuma fo an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye furu bɛ siri n'o de ye anw fɛ yan sinkalo kalo bɛ ɲini n'o de ye den bɛ kun di n'o de ye wo de ye dugumakolo in sigibaw ka faamuya ye o tuma n'a ma ɲɛ ko Ala y'an wolo ka bɛn o tile ma n'an bɛ kuma o jamakulu sanuma fɛ an bɛ sufiya f'u ye Ala ka hakili ɲuman di an ma Ala ko k'a ka Alaya kama o tuma jango kuma ka sabati kuma ka nafa sɔrɔ anw d'a fɔ n k'an yɛrɛw kɔ an ka da k'a la an bɛ kuma ni ŋanaw ka gafew de ye Cheikh Ahmad Bamba ye gafe barikalen min sɛbɛn n'a tɔgɔ ye ko Masalikul Jinani fi jam'i ma farraqahu Daymani balimakɛ n balimamuso kuma jɔ m'o de kan a ko a kumana ni dɔnnibaw de ka kitabu ye a y'o de fara ɲɔgɔn kan k'a bisi ka nazumu k'a di ne ni e ma ja an ka sufiya faamuya a k'o dɔnni gɛtura da ye Mufassiru Daymani ye Cheikh aywa khatimatigi Cheikh Mahamadul Yadali nin ye fɛn fitinin ye a ka hayatu la Cheikh Mahamadul Yadali ka ɲɛnamaya kuma ka ca a ye fɛn caman ye Muritani jamana dɔnnibaa baw dɔ don mais Mufassirul Qur'ani gafe aywa ŋana minnu ye biki ta ka Qur'ani tafsiru Cheikh Mahamadul Yadali ba o cɛw la kuma min na ne ye khatima ye Muritani kalandenw bolo ni n y'a ye ko sufi kitabu ɲuman don n'a kanu kɛra n na n ye gafe in photocopie ka Cheikh Mahamadul Yadali yɛrɛ ka zawiya yɔrɔ ɲini a denw n'a mɔdenw ka taa foli di u ma maa min b'a ka zawiya kunna n ko nin gafe in bɛ ne bolo ne ye garibu ye n bɔra Mali jamana kan n b'a fɛ i kɛ n gala na i bɛ diɲɛ n'a ye wa a ko don o don n'i nana n bɛ walada d'i ma n ye gafe in gala a yɛrɛ mɔdenw bolo a ka zawiya kɔnɔ fo Ala sɔnna n ka sekili waati sera k'a sɔrɔ min ma dafa n y'o muraja n y'a ye alhamdulillahi rabbil alamin na fɛn caman tɛ yen bilen gɛlɛman t'a kɔnɔ bilen ba sabu a ye gafe in sɛbɛn kalandenw de kama a y'a dɔn ko kalandenw de mako bɛ jɔ a la o de la a y'a kɛ sufiya donda kumaw ye Ala k'an sara kayira la n y'a minɛ a mɔdenw da minnu b'a si dɔn tɛnɛni ma min fɔ bamananko la dɔ b'a lajɛ b'a fɔ k'u mɔkɛ a balonen tuma min na n'a jɔra sɛbɛnni kɛlɛ kan ka Alakira ka diinɛ dɛmɛ k'a wulila ka taama k'o don Sinkiti jamana ni masakɛ dɔ ka jamana bɛ danbɔ k'a ye ba tigɛ ka taa o masakɛ ka jamana kan fandanya gɛlɛya kojugu fɛ k'a ka mago tun bɛ mun na k'a bɛna taa musaka ɲini n'a ye kolo dɔɔnin sɔrɔ k'a bɛna papiye jɛ san ka sɔrɔ ka sɛbɛnni daminɛ Ala ka diinɛ na papiye ko dama de bɔra ni cɛkɔrɔba ye a ka kalanyɔrɔ la a ka dugu la k'a bɛ taa yaala ka musaka ɲini jango ka se ka sɛbɛnfuraw san Ala ka ŋana nana ayiwa dugu min na k'a donna dugu kɔnɔ ka bɛn tile benda ma a nana bisimila minɛ jatigɛ la min na jatigikɛ n'ale yɛrɛ ma deli ka ɲɔgɔn ye u tɛ ɲɔgɔn dɔn sufɛla fɛ u kɛlen ka ɲɔgɔn ye jatigikɛ m'a dɔn a y'a bisimila dunankɛ ye bisimila dunani min ka bonya na waati kundala surunya kama a y'o kɛ Ala ka ŋana ye surafana dira a ma n'a ye dumuni kɛ n'a ye seli ta k'a ka safo seli a ko a bɛ yɛlɛma k'i da jatigikɛ nana foli d'a ma ko dunankɛ n bɛ yafa ɲini i fɛ i bisimila so ye an bɛɛ lajɛlen jɛ silamɛya don nka bi su in na su dɔ anw ka jamana kɔnɔ yan an ka dugu kɔnɔ yan an ka masakɛ kɛmɛ ka su dɔ kɛrɛnkɛrɛn a bɛ jamana dɔnnibaaw wele ka fara ɲɔgɔn kan ka dɔnnibaaw bila u bɛ baro kɛ Ala ka diinɛ na a ko su de ye bi su in na yan fɛ an ka dugu kɔnɔ yan a ko tuma e sɛgɛnnen nana bɛn o don ma ni sɛgɛn kun da an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn dɛ ayiwa ni ɲɔgɔn ɲɔgɔnna kɛnɛ a man kan ka fɔ maa caman kɔ
na komi sengene do dina ga shi kama nye dayro di mai bismillah da ki lafiya ni ne tato e masake ka barola a Cheikh Mouhamadou Yadali ye doni ba fara nyonga ayo kuma mimme adu sungu kanuna doni ba ti ngo doni nigeti bo doni ba la fukata sa ako jati ke ma ko bashi fo itala ko amsekata e jati ke ko amsekata ko bismillah ulabena utara atari siki mala fulo nziki yoro la ngana do anyana manja kenina watu korone do pamna ni baro demba yala masake yamar di ku ka don bo ka aywa siki yoro laben u yetapi nyana mo fenze u yemi benzumalo nge aywa garbiratu la don bo damine na ubina kelengele ngana ubina kelengele wallahi unana sika semenyona masake bora kana siki baro bina damine wati mina masake ka jeli ngarambe o hella day o debi baro datike ka puma masake la ka sorka yamar di don bo ma o sorka monadala damine o be masala tunga mangu kiri nyonga pomna no bara damine na masake ka jeli ka wulaki ya enyeshi aka masake ma ay masake boni damine aya bokolola ababu afarkolola ababu aka fonsriya chokola ababu adewna musowla bi dofo ni vannum bele jelefe kuma nana bwana ye pamena ni afarkala yala akoni masake inde masake do ngolo koroni tlebila ban kenye kala musow ma mi nywana da bomonana Cheikh Mouhamadou Yadali sikile a jattikera a farigoni yara ni nywana fa don ba nyana farigu kala ya Cheikh Mouhamadou Yadali mamma nyini ngable ama puma nyini masake fe ama nyini puma dilam fe a fura ki jo jama chela mashite ka puma fo jelike doron ay salamu di jelike jolema a jatikera balaw ako jelike ma akuye ngalotike akuye femu mbuida sisa ye dafara puma fo ye mbuida sisa ala na krea sheri ye ngalotike gulo muso afolo man Allah ba ma min nyana dabbo munana ذاك النبي الهاشمي ذاك العلي هادي التهامي مسكو ako akara chogodi ako ni misra dnanya de ajati ke fura ga wuli ga jako ne dnanya de ako nyonde mami be don oti songa nge mba fe kam ko tonne ala jati kama ni dnanya ni ndona ne ga du kono bi fitrina ni dumne dama nya bismillah ni ra ko da fe kana baroina dnanya ye joye masake mbi deli ya fanga dnangema masake ko dnangema ako garena ya akoy bora yoro jume alaka ngana ko kono bora shinketo jabanaka ako anta min bela de shinkete ako naam akoy togoy di ako ne togoy Mouhamadou Yadali ako Mouhamadou Yadali mi ngibaro be foanye ko kala ne ndigi do don ya allabo yala odowa majigi kama aya konshuli ay jabi di nga jabi fanga mabunyi ulama wu ya don ko la Allah ne mi soro ngana mi ngibaru ngochi ka ban kenya kala bo ne mi soray nene ngoni nyaayi ay mi vo na foli kaka am bisranga masakenye barsabu aywa alen seranya malabo ngani bara mi nga sande alakra ba kien masakay aywa Cheikh Mouhamadou Yadali siki aywa ma baya siki yorolla ta don bobla ko ka yamar di Cheikh Mouhamadou Yadali ko ka fen vitininda alislamu tloka ala kala sharia la shitu ko mani dongo che wallahi ni siradi ngana ma be feva moyi a soli ko ala karabaka ani bismillahir rahmanir rahim kala njoko ana donjuko kuma na ya don ko hada madidul ba'i هذا من فرسان اليراعة وعرباب البراءة هذا شيخ لا يبارى في العلم ينغنا ما تسكن غوم بيان غوم ماندي وغو مساغا ما nga bishu na toni mbolo dugu jele masaga ya bonya ka karamo ka kare chukodi joni manyuma borami vitami akone bora shinketo jamana ka no fe soro ni tato do zena yala mbeka musaka nyini nenye fendoni zoro mina papier san mitense ke mba feka sebene ke alaka dinena masaka ko iboku ye papier dama de nyini akomboku yo de akon na nyame o doni papier la ki inodo ni son sanuna ni son warila ni son fini na fo ina wasa ye Allah subhanahu wa ta'ala sona tien de menikama amago be fefena shukele je da kurunya kele
alakira salisama lapasali dakurunye kelen ala y'a ka fɛn bɛɛ di a ma dugu jɛra masakɛ y'a labɛn a ye kan bɛɛ da jatikɛ ma jatikɛ ko ne kun ye min dɔn mɛ na ala sɔnna ma na taa b'i ye dunan yɛlɛmana ka kɛ jatigi ye ala ka hakili ɲuman di an ma o muhamadu yadali de khatima sɛbɛ salatu rabu tigi don a taalen kɔ sinkitu jamana ka papiye sɔrɔlen kɔfɛ a ye dɔnkiliso kelen min kɛ ka jelikɛ ka kuma tigɛ zakɛ nabiyu alhashimiyu zakɛ aliyu hadi tihami a y'o dɔnkiliso de mɔnɛ bɔ k'a kɛ betu 30 kɔ ye o de ye salatu rabi ye ayiwa nin betu in b'a camancɛ la nka minnu bɛ dɔnkili in tarikhi dɔn a mɔdenw ko nin de ye dɔnkiliso fɔlɔ ye ko nin fɔra masakɛ ka dugu la o kuma nanen a sɔrɔla ka bigi ta a y'a daminɛ salatu rabbi assalami ala nabiyyi ayiwa alhashimi a y'a da dɔɔni dɔɔni fo betu 30 ani kɔ a dɔnkili b'an bolo sufiya kɔnɔ yan dɔnkili barikalen don ala sɔtala ka ŋana alakiraba pasaw dɔ don ala ka hakili ɲuman di an ma don nataw la ni ala sɔnna a ma an bɛ to ka nana betu damadɔw ye minbaru sanfɛ yan a ka kan alakira ka fɔ a mandenw ye alakiraba ni tanu ka kan alakira n'o ka kan ala ka hakili ɲuman di an ma asalamani nin banna Sheikh Ahmad Bamba Sarabi Allahu subhanahu wa ta'ala ka a ko hali bi kitabu ma daminɛ fɔlɔ dɛ a bɛ kitabu donda de la k'a ka sira taama cogo jira kalandenw na ka sira taama cogo jira arsilamaw la a ko alisilama cɛman n'a musoman ma a ko n balimakɛ n balimamuso a ko larabukan laada dɔ ye larabukan dalen dɔ ye ko sanji funfun bɛ kɔn sanjiba ɲɛ nka samandiya ni tɔgɔ ni barika k'o bɛ sanjiba de bolo kuma ko in bɛɛ ma di ɲɛmɔgɔw ma koyi alhamdulillahi rabbil alamin ala ye dɔɔni kalifa muhamadu koma dɔw ma fala tanasa hina nazimin tasdari nasa hadithi ummati kalmatari nazamtuhu nasihatal ikhwani arju biha rida ladar rahmani a ko a bɛ ala sɔtala deli yana ka don gafe kɔnɔ a ko a b'a f'i ye n balimakɛ n balimamuso a ko fala tanasa hina nazimi tasdari ko ni y'ale ka farafinya filɛ k'a tile ayiwa yɔrɔ janya filɛ ko n'i bɛ fɛ ka jɔn ale ka dɔnkili la k'a sababu k'o ye k'i kana ɲinɛ alakiraba ka kuma kelen kɔ k'a b'i hakili jigin o na ko alakiraba ko ummati kalimatari ko ale muhamadu manden fɔlɔ ma n'a laban ma ko a bɛ kɔnɔ fɔ sanjikisɛ bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ye kelen ye n'a fɛn fɛn tira ɲɛ dasira yɔrɔ min na a bɛ nɛɛma jigin aa ala ka ngana bɛ se kuma na alakira bɛ se kuma na wallahi a ko nazamtuhu nasihatal ikhwani ko a ye nin gafe ye ko a y'a fara ɲɔgɔn kan nasihatal ikhwani k'a kɛ alisalamɛya ye balimaya ye ko k'a ka kɔnɔnajɛya ye a balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ko arjo bɛ harada ala rahmani ko a b'a jingiya k'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala bɛna diɲɛ nin gafe in ma ko ala bɛna nin filɛ ni diɲɛ ɲɛ ye wallahi ala sɔnna ala ka ngana fatura a mɛnna sɔnna a mɛnna a ye nin gafe ninnu sɛbɛn k'a mɔndɔ k'a bila dama kɔfɛ a m'i kɔfilɛ a la bilen nka ala sɔnna gafe ninnu ye kɛnɛ minɛ wa diɲɛ bɛ wuli insha allahu ta'ala k'o to kɛnɛ kan والله ربي أجتدي وهو كريم تقبل الأعمال منا وأروم غفرانه ولطفه ورحمة هنا وهن لجميع الأمة ومنه جل وهو ذو فضل على عباده أرجو بها هدى الملا ومنه أيضا أرتجي كون النظام جنة قارئه عن كل ملام أم بشنة جويا ألا كان ألا كان نصر كير لا كو أكو على باجيني الله سبحانه وتعالى لا ألا بسوا من غفين كوا بك بركة مهون من دي أبيك سرجلي كنيشين أيوة سوفيا تسرجلي ما كنا سردو أيوة كلامنا كودو موي أدوني موي أكو واباجيني الله سبحانه وتعالى لا كفوكو الله سبحانه وتعالى في سماديا مساي min be fasamandiya di a jɔnw ko arjo be ha hodal mala ko aba jigiya ko nin kitabu ya abina ka kanaye alaka jɔnw wa minhu aidan artaji kawna nizam ko abina nizamu min bla abina eragili min bla sufiya la ko beka teme o fe ko abi tasra la pasa gen abi fonyongo gen abi belejele bla kadri kilengono wa ko aba jigiya ko abi ka junnata qari'ihi an kulli malam mama manan ngala ka shido ka baraka nini ko abe ka karanga koko yo tigila maye ka bo jalakili pumani jalakili kewale bema ko tigila ma be tanu anyana be tanu akofe ala na kira ba tika batuke tuko tanu atlela mo ba tanu wa aywa aktale ko akomo ba tanu ninde yato nana naye ya basabu anga bitlela sufia mako beni na sufia sanu jele ni fima ba faka do nona kana na ni taka kanka bo ala
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وفي حديث نبيه الكريم، إنه هو السميع العليم. اللهم حسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشري الياسمي للياتهاري المصطفى من مندوري أطهير المنطاري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما